ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siranya kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔti ma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazara san kalo 3 na marisi kalo don bi ye tile 30 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkaloman kɔnɔ ye an balana k'a fɔ bi ye tile 16 de ye jate la san kalo 8 don hijira san 1442 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wulana k'a fɔ marisi kalo tile 26 an ka jamana kɔnɔ na o tɛ don ye don min n'a dogolen bɛ bɛjɛ fanga sabatili baaraw Musa Tarawele ka fanga k'a dafiri don min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra o laadala tilew bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ na san o san o kɛra juma tɛmɛnen na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na bi an bɛ sɛnsɛn na ka taa sunkalo ale da kɔrɔ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka se ka tigɛ ni ka se ka dumunifɛnw k'olu sɔngɔ nɔgɔya o kɛra wulikɛjɔba ye wulikɛjɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra kayikaw fɛ yen o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka cɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a ye minisiriyaw k'an ka jamana kɔnɔ na n'o ye Kasim Tapo ye ale ye kulu dɔ sigi sen ka kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'i tulomada ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ka na se kurumari ma kɛrɛnkɛrɛnnenya farabukaw fɛ yen a ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kan ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasama balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ Kayi marabolo kɔnɔ na wulikɛjɔba kɛra Kayikaw fɛ k'a jira k'a fɔ an bɛ don min ko bi ko sunkalo kɔni o b'a la ka gɛrɛ wa i ka dɔn bi na dala dumuni fɛn caman bɛ bi olu kɔni gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ n'o dɔ i ka dɔn k'a fɔ sukaro ye o dɔ ye sumaw ye o dɔ i ka dɔn k'a fɔ tulu ye fɛɛrɛ ka se ka tigɛ ka se k'olu sɔn nɔgɔya don olu ko la o kɛra faraɲɔgɔnba ye Kayikaw fɛ yen maa caman ka fɔ la ko nin kalo min n'a kuma bɛ fɔ a dabɔlen bɛ nɔgɔya de kama nka n'o bɛ se waati minnu na ka t'o bɛn ni gɛlɛya jamana kɔnɔ na ko fɔ fu ka siri o dan na jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikɛjɔ kɛ joona o waleya minnu bɛ se ka kɛ ka se ka fu sira dan na o y'u ka girinkajɔ kunba de ye an b'a lɔn k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ caman na bi n'a fɔra sunkalo bɛ se k'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden o kɛlɛli k'i k'a dɔn ko alisalama bali yɛrɛ kan k'o k'i ci nka ni sunkalo bɛ se anw ka gɛlɛya kɔni sanga ni waati bɛ kɔnɔ na kura de bɛ k'o ka fara i ka dɔn k'a fɔ kuraba kɔrɔ ka kuraya kan o tuma fɛɛrɛ bali yɛrɛ ka se ka tigɛ ka se k'a ko kɔni ka se k'a kɛlɛ o ye Kayikaw ka wulikɛjɔ kunba ye an bɛ fɛn min fara bali yɛrɛ kan ni nɔgɔya o yarabi Ala ka sabati jamana fantan naani bali yɛrɛ fɛ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ ofisi cikɛlaw olu kɔni ye ka dɔn k'a fɔ wele bila k'a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ u ka fɛɛrɛ balile tigɛ min ye ka dɔn k'a fɔ jisɔngɔ san o san n'a fɔra ko jisara o ye ka dɔn k'a fɔ cikɛlaw ni ofisi ka bɛnkanɲɔgɔnya de ye n'aw ye ci kɛ dugukolo min b'a bolo ji min bɛ don a kɔrɔ a bɛ taa ka t'o sara de a yirala k'a fɔ a bɛ taa san caman na gɛlɛya min ofisi baarakɛlaw sɔrɔ ɲinɛsan kɔnɔna na k'u tun ma deli k'o ɲɔgɔnna gɛlɛya yɛrɛ fiyewu marifa daburu b'a la sumaw ma ɲɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw yɛlɛla cikɛlaw kan o kɛra sababu ye ka wulikɛjɔ kɛ ka wele bila jamana ma ɲɛmaw ma k'a yira k'a fɔ ofisi kɔni tiɲɛnala ka kan olu bɛɛ bolo min kan u b'u ka baara de la nka jamana min bɛ n'i y'a sɔrɔ ni jamana yɛrɛ de ofisi bila cikɛlaw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔlɔsi ko jamana yɛrɛ de k'a lajɛ miliyari 7 don k'a sara ofisi ye sango cikɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na k'o sɔrɔ ka fɛn tɛ tɔgɔ min na n'i y'a tunun a bɛ kari dɛ o welew bila la k'a dɔn gɛlɛyabaw kuma fɔra fama yɔrɔ min ko bi cikɛlaw sigilen bɛ i ka dɔn k'a fɔ u ko i ka tulo ma da jisɔngɔko kɔni e ka dɔn fɛn fɔlen t'a la fɔlɔ jamana ma ɲɛmaw fɛ waati jumɛn la ka gɛrɛ ni Ala ye sini jira na o y'a waati laban yɛrɛ dan ye e ka dɔn n'a tabalele kɔnɔna na fɛn fɔlen tɛ fɔlɔ cikɛlaw kɔni bɛ wulikɛjɔ la hali bi u ye lajɛrɛba dɔw kɛ Masina marabolo kɔnɔna na o dɔ kɛra Kolongo dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na ka tila k'o dɔ kɛ kurumarikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Jabali Kuruma u ye fɛɛrɛ balile tigɛ bi welekan min b'u da an balala k'a fɔ cikɛlaw n'i y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaw k'a lajɛ cikɛlaw bɛ se ka se k'u kɔfilɛ u la cogo min na gɛlɛya min b'u kan ɲinɛ ka se ka gɛlɛya kɔni k'a ta i ka dɔn ka jamana fɛ o y'a kunba de an bɛ fɛn min fɔ jamana ma ɲɛmaw kan la n'o tɛ san o san jamana kɔni a balo fɛn o fɛn kan ka kɛ bi n'o ye dun ka fa sabatilen ninnu bɛ o de kama n'u ye gɛlɛya sɔrɔ jamana k'a dɔn ko jamana den dɔw de don ni hakɛ dɔw don o fana ka kan sango u ye gɛlɛya min sɔrɔ a fanba kɛra jamana yɛrɛ ka dɛsɛ de n'o dɔ bɛ dɔ la e ka dɔn sɛnɛw ma se ka kɛ yɔrɔ dɔw la ka sɔrɔ ka marifa daburu ye jamana kan ka wulikɛjɔ min k'o la
a wulikajɔ dɔgɔra kosɛbɛ cikɛlaw ka se k'u bila u ka hakɛ kɔnɔna na o dɔ ye dɔ ye wulikajɔ min kan ka kɛ ka ɲɛ suma dɛmɛ ɲɔgɔn la nɔgɔ ko b'o la a dɔ bɛ dɔ la i ka dɔn k'a fɔ min ye dugukolo yɛrɛ ye ka fɛɛrɛ balalen tigɛ ka se k'a labɛn cikɛlaw ka sɛnɛ k'a la jamana ma se k'o kɛ ji tɛmɛsiraw caman bɛ yen olu ma se ka kɛ jamana fɛ n'o ma se ka kɛ jamana ka wulikajɔ kɛ ofisi kɔni u ka se ka wari in segin olu ma sanko cikɛlaw bɛ lafiya kunbadi an bɛ dugawu de kɛ an ka jamanadenw Mali kɔnɔ na ala ka hinɛ don an ka jamana maa ɲɛmaaw la n'o kɛra basigi ni lafiya b'an ka jamana sɔrɔ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ mars kalo tile 26 an ka jamana kɔnɔ na o ye don ye don min n'a dogolen tɛ n'aw hakili b'a la Musa Tarawele ka fanga dafirila ka bɛn ni o de ye san 1991 san kabini o kɛra do in kɔni ka se ka bɛɛ fanga kɔni ni k'o n'an ka jamana kɔnɔ na bɛɛ fanga bilama na kunungolama dafara ye fɛn jumɛn de ye n'a don sera jamana maa ɲɛmaaw bɛ maa minnu bɛ n'a sɔrɔ ni tora la ka taa tasibila kɛ olu sɛlɛ la sɛlɛ kɔrɔ ye ko kaburu de ye ka taa tasibila kɛ ka se ka ɲɛfɔli dɔw kɛ fasodenw ɲɛkɔrɔ ɲinɛnta in kɛlen kɔfɛ Jigiba Keita ne bɛ ka ma PPR ko in y'a sɔrɔ olu kɔni bɛ wulikajɔba de la waati ani sisan cɛ dafara ye fɛn jumɛn de ye an ka Jigiba Keita lamɛn ɲinan tɛ se ka k'a kɔ sabu an ye wulikajɔ kɛ bɛɛ fanga de kama démocratie de kama mɔgɔ kana don kaso la ko i ye hakilila fɔ an y'o wulikajɔ kɛ o kɛla ye coup d'État de ye parce que ni mɔgɔw ɲinana kɔ dɔrɔn fangaw bɛna gɛrɛntɛ sigi mɔgɔw kan an y'o yɔrɔ caman na anw yɛrɛ ka hakilila tun ye n ko kokajɛ de ka kɛ 91 la o tun y'anw ka hakilila ye nka ala ye fanga nɔgɔya mɔgɔ minnu ma olu ma taa kokajɛ sira fɛ olu ye fanga kɔrɔ mɔgɔ caman sen don fanga na tuguni donc k'u bɛ kura dilan ni kɔrɔlen ye o y'a to ko caman danna sira la an b'a kɛlɛ la hali sisan k'a fɔ hali sisan ni ala ye fanga nɔgɔya an bɛ kokajɛ de kɛ dunkajugu ka dabila mɔgɔw mana kojugu k'u ka ɲangi jamana in ka gɛlɛya caman de y'o ye ɲangini tɛ foyi la i bɛ fɛn bɛɛ kɛ foyi tɛ bɔ a la donc n'o ma dabila dɔrɔn jamana tɛ bɔ ɲɔgɔn la n'o ma dabila dɔrɔn mɔgɔw t'u ka hakɛ sɔrɔ minnu b'a la k'a fɔ ko 26 mars ko ale hakun kana kɛ e mun fɔlɔ ye aw minnu y'a kɛlɛ kɛ olu mɔgɔ caman ye kodɔnbaliw de ye parce que u t'a dɔn k'a fɔ u bɛ se k'o ko fɔ k'a sɔrɔ u tɛ kungo sɔrɔ o ye bɛɛ ye 26 mars de sababu ye 26 mars de ye sababu y'a to radio caman dilanna journaux caman dilanna mɔgɔw bɛ i bɛ ko caman kɛ i bɛ hakilila caman fɔ kungo t'i sɔrɔ mɔgɔw jɛnna ka bɔ école la traque dama nɔfɛ yan o wagati donc minnu bɛ nin kuma fɔ ko ale 26 mars kana kɛ u t'a dɔn min kun bɛ kunun de an bɛ tasibila kɛ ka taa mɔgɔw ma minnu tola Maliko la démocratie kɛlɛ in na k'a dɔn anw hakilila ye hali sini an ka se k'u kuma wolo ni wulikajɔ ye jamana ka sinsin jamana nafolo ka kɛ jamanadenw ta ye jamana ɲɛmɔgɔw ka tile parce que ko bɛɛ b'o de bɔ ni jamana tilenna ni ɲɛmɔgɔ tilenna ko caman bɛ ɲɛnabɔ ala k'an garisɛgɛ ɲɛmɔgɔ la min tilennen don min bɛ hinɛ fantanw na Jigiba Keita kɔfɛ Cɛbilen Darame olu yɛrɛ tun ye a ko cɛba dɔw ye Cɛbilen Darame ale bɛ mun fɔ mars kalo tile 26 ka an ka lamɛn 26 mars ɲɛ tasibila de don tasibila don de don ka ɲɛsin an ka martiriw ma minnu bɔnɛnw ni na Mali kɛlɛ la minnu bɔnɛnw ni na Maliko la minnu bɔnɛnw ni na parce que u b'a fɛ jamana ye jɛmuse n'o ye démocratie ye o tun ka sigi an ka jamana kɔnɔ minnu binna marsi la olu dɔrɔn tɛ dɛ kabini tile fɔlɔ kabini don fɔlɔ minnu kan b'olu bɛɛ de ma minnu tora Tawudeni minnu tora Kidal minnu tora jamana fan wɛrɛw la Mali kɛlɛ kosɔn Mali tin kosɔn jamana in tin kosɔn olu de ko dɔn olu bɛɛ de ko dɔn donc ka tasi bila k'an miiriw la u ka dɔn k'a fɔ n'an bɛ nin jamana in kɔnɔ bi na k'an bɛ démocratie la olu ka cɛsiri n'u ka kɛlɛ de y'a to an sera donc k'an ma ɲinɛ u kɔ Mali ma ɲinɛ u kɔ a san 30 de nin ye mais malidenw ma ɲinɛ u kɔ hali bi an tɛ ɲinɛ u kɔ fana donc a kɔrɔ y'o de an balɔnna k'a fɔ Cɛbilen Darame ye ni tun y'ale kan ye o ko senfɛ kaprale tun ye i ka dɔn k'a fɔ maaba ye an ka jamana kɔnɔ na min n'i y'a sɔrɔ a fara denmisɛnninya kɔnɔ la k'a sɔrɔ a jɔyɔrɔ tun bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ waleya in senfɛ maa dɔw b'u hakililaw di o ko senfɛ an ka dɔw lamɛn ne tɔgɔ Umar Arbonkana Mayiga ne ye u bɛ min wele Cabral ka mɔgɔw 1980 o teriw de don o jɛɲɔgɔn de don an ni Cabral an tun bɛ pratiquement école kelen kɔnɔ an tun bɛ chambre kelen kɔnɔ Cabral et moi donc bi san 30 de tɛmɛna bi u ko démocratie tile o san 30 de bɛ nga Cabral ale fatura u y'a faga a bi san 40 ni kelen bɔ hala bi an t'a dɔn a ka kaburu bɛ yɔrɔ min Cabral sara a sara Maliko de la a sara a ka denmisɛnniya de la Cabral san tun ye san 25 nga a tun bɛ jamana nin fɛ kojugu fɔ ne tɔgɔ Kisiman Sila ne Amsinem Cabral tɔɲɔgɔn minnu bɛ kɛnɛ kan bi olu ka trésorier u ka wari marala o de ye ne donc an ka ɲinini fɔlɔ yɛrɛ kɔni an tɔɲɔgɔn ka ye ka an ka se ka an ka deuil kɛ ka se ka an ka tasibila kɛ ka o kunfan bɔ an na ayiwa n'o bɔra la Cabral fatura Mali école ko kosɔn an b'a fɛ Mali école ka dilan ka ɲa
k'a ta waati la fɔ sisan an y'a ye gɛlɛya donna Mali kalanko la gɛlɛya donna hali faso yɛrɛ jɔcogo la mɔgɔ minnu n'olu y'anw kɔrɔw ye u n'an dɔw farala ɲɔgɔn kan u jɛna ka faso in baara nka baara cogo in man d'an ye faso yɛrɛ tun ta ye minɛn minnu ye n'an b'a fɔ ma bien public u commencera k'olu feere mɔgɔ ko donna mɔgɔw hakili la u b'a ɲini o le k'u ka fɛn ɲini ka faso nafa ka faso fara ɲɔgɔn kan k'a gérer u bɛɛ y'a ɲini bɛɛ y'i ta ɲini nana ka fanga sɔrɔ u dun jamana tɛ jɔ o kan kan o ta ɲini in kosɔn mɔgɔw kɔ donna u y'a essayer ka siyaw kɔ don ɲɔgɔn na mɔgɔ wɛrɛ minnu n'olu b'an dɛmɛ an yɛrɛ hakili la k'u b'an dɛmɛ olu fana nalen bɛ ta ɲini na donc o ta ɲini in kosɔn an tilala dɔw bɛ t'i dogo dɔ kɔfɛ dɔw b'i dogo dɔ kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ. An balona k'a fɔ nin tun ye Cabral la ale jɛɲɔgɔnw olu kan ye kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen a kun bɛ cɛ ni fɛn min ye an ka Mali ma ɲɛma bi n'i y'a sɔrɔ o ye bandaw ye ale taara ɲɛ da i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ni filila ka se ka wulu kasaraw ni na Mali jɔliko la n'olu joli bɔnna bandaw ye kuma min fɔ Mali ɲɛmaaba don an ka lamɛn. Ne y'an bɛ bi fana dɔw de bɛ ka jɛn min kɔ téléphone da la o tuma an ka sabali ka ko to ɲɔgɔn ta la a gɛlɛya mun ye jamana in ka basigi ne ala ka sabu d'an ma a kɛla fɛn o fɛn ye jamana ka se ka basigi n bɛ dɔ fɔ n b'o de ɲini ka ɲini masa in fɛ kɛla sababu fɛn o fɛn jɛna a k'o d'an ma jamana ka basigi ne tilala. An balona k'a fɔ Mali ɲɛmaaba kan tun ye nin ye a kɛra sababu fɛn fɛn ye Mali kɔni basigi ni lafiya bɛ n'an ka jamana kɔnɔ sira min fɛ yarabi ala kan ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an balona k'a fɔ musolakaw fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ni ka ɲɛ solu ma coronavirus bana ka se ka kɛlɛ sango basigi ni lafiya b'an ka jamana sɔrɔ kalanko yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na u kɛra faraɲɔgɔnkulu dɔ ye maa min tun b'a kɛnɛ kan n'i y'a sɔrɔ wele bilalen b'o ma kɛrɛnkɛrɛnya na o y'an ka minisiri kɔrɔ dɔ ye Useni Amiya Gindo tun bɛ kɛnɛ k'a ye kuma ta ye fɛn min fɔ kalanko la ka taa se musolakaw jɔyɔrɔ la an ka lamɛn. Musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka société kɔnɔ n'i ko du d'abord musow de don denmisɛnninw bɛ bɔ du de kɔnɔ ka taa école la lamɔ bɛ daminɛ du de kɔnɔ donc n'i y'a ta o fɛ musow jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ mais n'i ko k'i bɛ fɛn ɲɛɲini n'i ko k'i bɛ fura ɲini bana na a ka kan i ka lajɛ bana in taara yɔrɔ mun na bana in sababu ye mun ye n'i y'a jateminɛ an ka écolesow la bi i b'a sɔrɔ souvent i bɛ taa mɔgɔ 200 sɔrɔ école classe kelen kɔnɔ donc n'i ye denmisɛnninw koro ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ na ni dantɛmɛwalew ye a filanan maître n'i y'a jateminɛ maître mana don classe kɔnɔ ne yɛrɛ ye maître ye i b'a yira école den bɛɛ la k'i ɲɛ b'a la pour que bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ k'a intéressé a la bon ni jama ka ca classe kɔnɔ maître ma donc difficilement i b'a sɔrɔ maître bɛ se ka janto fɛn dɔw la pour que ka se ka bɛɛ bila place la n'o bɔra la fana violence fan dɔw n'i y'a jateminɛ a bɛ bɔ an ka a tɔnjɛkulu fana sigi cogo la n'a bɛ f'a ma ko AIM kunu AIM tun bɛ an ka écoleso bɛɛ la n'i ye kunu lycéen jateminɛ a tun bɛ san 18 bɔ mais bi lycéen tɛ san 18 bɔ normalement droit associatif sugu dɔw bɛ olu t'u bolo donc je pense que jamana caman kɔnɔ a bɛ cogo min na o tɔnjɛkulu ninnu a kan ka bɔ fondamental la a kan ka bɔ lycée ninnu na parce que denmisɛnninw de bɛ yen a bɛ se ka kɛ supérieur kɔnɔ parce que yen denmisɛnninw lafaamuyalen don u si tɛmɛna san 18 kan u bɛ ko kalama donc i b'a sɔrɔ a ka nɔgɔn o yɔrɔ ninnu na ka tɛmɛ dɔ mais n bɛ mun fɔ fana ka da kan n bɛ se k'a fɔ jamana ka politiki fana cogoya b'a la n'i y'a jateminɛ kunu ni AIM tun bɔra u tun bɛ taa attaquer édifice publics de la mais depuis un moment gouvernement ye a bolo da o kan donc ka baara ɲɔgɔnya don ni AIM ɲɛmɔgɔw ye d'une manière à ce que désormais AIM mun bɛ yen a bɛ écoledenw diyagoya de ka to classe kɔnɔ donc ni très souvent au lieu que violence ka labɔ kɛnɛma donc violence bɛ kɛ kɔnɔna de ça c'est un changement de politique mun ma maîtriser ka ɲɛ donc kun caman b'a la je pense que ɲɔgɔn ye bi a bɛ o hakilina falenw de kan k'a kun dɔn fɔlɔ ani k'a lajɛ musow jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye a ko la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Useni Amiya Gindo ka ɲɛ a fɔra cogo min na musolakaw jɔyɔrɔba b'olu la bi du ka taa ɲɛ tɛ sabati ni musolakaw cɛ jɔyɔrɔ min kalifala min ma yarabi ala ka ta fanga d'u ma basigi ni lafiya u bɛ se ka an ka maraw sɔrɔ cogo min na n'an bɔra ye ministre so b'an ka jamana kɔnɔ n'o ministre ka baara ɲɛsinnen de dɔ ma dɛ ka se ka yɛlɛma don jamana kobaw labɛnw an b'a lɔn k'a fɔ ministre a bɛ taama na kɛrɛnkɛrɛnna yɔrɔ ni yɔrɔ ka se ka wulikajɔ bɛ kɛ bi jamana kɔnɔ na labɛnbaw olu bɛ sabati cogo jumɛn da yɛlɛma donni kow la olu bɛ se ka yakubaya cogo min na ministre ne y'a sɔrɔ e tali kɛ Mamadu Mohamed
a ye wulikajɔ kɛ Bamakɔ kɔnɛ na o taamaw sen fɛ a ye kuma min fɔ an ka ministre lamɛn. A yira k'a fɔ nin kɛnɛ in tima nin ye danbe kɛnɛ donc an nan'o kuma de la an nana faso kuma la an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ bɛɛ b'a kalama an ka kan ka mun kɛ walasa an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ an da bɛna so an ka jɛɲɔgɔnya fɛn fila dɔrɔn de don bonya ani tuloɲɔgɔnya maaw bɛ ni minnu bɛɛ wɛrɛ taw cɛ ni bonya tɛ a tɔ bɛɛ an y'an jija ka sinfonyali kɛ ka tuloɲɔgɔnya don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa kow kana kɛ kɛlɛkɛfɛn ye walasa an ka bɛn walasa an ka sigi ka diya o y'an ka civilisation cogo de ye an ka somɔgɔya cogo de ye an kan k'an waso n'o ye Mali kɔnɔ donc ni an ko ka an cɛw ni ɲɔgɔn dilan o bɛna mun fɔ a bɛna an ka fasoden ɲumanya n bɛna da bɛ so de ma o baara bɛ kɛ cogo di o fabadenya n'an ko a ma ko citoyenneté an mago b'o de ni jamana tiɲɛna i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ sariyaw matila kilen sariya ɲumanw tɛ yen fo ka olu ɲumanw ta mais baara fanba ye min ye o ye adamadenw yɛrɛ ye dɛ fɛn ma tiɲɛ jinɛ ma tiɲɛ wɔkulɔ ma tiɲɛ mɔgɔw de y'a tiɲɛ donc fo o mɔgɔ minnu tiɲɛni bɔr'u fan fɛ a tiɲɛni sababu fo k'olu ɲini k'olu faamu k'o dɔn adamadenya bɛ lakilen cogo minnu na f'an k'o fɛɛrɛw de fɔ ɲɔgɔn ɲana walasa min b'a to gɛlɛya minnu nana ni ɲɔgɔn cɛ o filiw kama o filiw bɛ bɔ yen ka mɔgɔw dilan n'i y'a mɛn ko Mali kura fo hakilina kura fo mɔgɔ kura a bɛ tigɛ ni mɔgɔ kura a ma fɔ mɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na dɛ an yɛrɛ minnu tun bɛ an ka kɔrɔ n'a tiɲɛna an bolo dɛ an yɛrɛ de kan ka fari kura ta ka hakilina kura ta ka baara kɛ n'o ye walasa an bɛ Mali kura sɔrɔ walasa an bɛ se ka jamana in a bɔ a ka gɛlɛya kɔnɔ parce que gɛlɛya in ka dun kosɛbɛ an da bɛna sa a fɛnw ma taalen ɲɛ an ka kan ka na lajɛ wɛrɛw bolo sigi ko forum an b'a fɔ ma forum citoyen o forum citoyen an tɛ se k'an sigi an ka bureau kɔnɔ k'an hakili jagabɔ k'a fɔ ko nin don nin tɛ o ye nin ka ɲi nin man ɲi ko révision dɔ kɛra yan fɛ ko an k'o fɛnw fara ɲɔgɔn kan ko k'o di malidenw ma ayi o fɛn tɛ an ko fo an ka na ani malidenw ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa an ka hakili falen falenw kɛ hakili jagabɔw kɛ n'an y'o o kumalasigiw kɛ fɛn minnu mana b'o kɔnɔ olu de bɛ tɔmɔ ka baara kɛ n'o ye an ka sigi k'an kura dilan. An balana k'a fɔ nin tun ye ministre kan ye Mahamadu Mohamed ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na fɛn fɛn an ka jamana basigi ni lafiya ye o se bɛ Masa Rahamani ye Ala ka n ka jamana ni k'a kolosuma n'an bɔra ye an ka jamana ministre kɔrɔ dɔn n'i y'a sɔrɔ a ye deputiyaw k'an ka jamana kɔnɔ na o kɔfɛ fanga kɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ka fanga kɔni n'an darakira e k'a dɔn kiiri ministre tun don n'o ye Maître Kassim Tapo ye olu ye kulu dɔ sigi sen kan kulu in tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ko ka se ka fɛɛrɛ bali tigɛ Mali ka ɲɛtaa kura ko k'o sabati wa k'a dama ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ye kulu in yɛrɛ o b'a wele ko Morema o bilali sen kan a ye ɲɛfɔli dɔ kɛ k'a dɔn k'a fɔ kunnafonilaw ɲɛ kɔrɔ Maître Kassim Tapo ye kuma min fɔ an k'a lamɛn. An ye welewele bila maliyɛn bɛɛ de ma parti ko t'o la diinɛ ɲɛmɔgɔ ko t'o la école ko t'o la parti politique t'a la association an ye bɛɛ de wele k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan pour que Mali bɛ gɛlɛya min na bi an ka se ka a bɔ a gɛlɛya la maa kelen tɛ se mɔgɔ mɔgɔ ko i ye parti kelen bɛ se ka nin kɛ i tɛ se k'a fɔ i ye sɔrɔdasi ye kelen bɛ se i tɛ se n ye min fɔ kuma na an denw na de bɛ kɛlɛ la jamana nord la ani centre la ni an ma far'u kan k'u dɛmɛ n'a tor'u kɛ ɲɛ u tɛ se ni mɔgɔ wɛrɛ bɔra ka na kɛnɛma ka n'u dɛmɛ ni maliyɛnw yɛrɛ ma far'u kan u tɛ se donc an ka laɲini y'o de ye bi k'a fɔ an ka funufunu ɲɔgɔn ninnu kɔrɔ an k'o dabila an ka politique yɛrɛ de dabila pour l'instant politique wagati bɛ na o a wagati bɛ na ni élection kɛra ni mɔgɔ min bɛ se o tigi bɛ na mais pour l'instant la an ka d'abord élection ka kɛ anw ka laɲini y'o de ye dɔw ye ɲininka ko n bɛ ADEMA la n ko tiɲɛ don n bɛ ADEMA la ADEMA ye parti politique ye mais parti wɛrɛw bɛ nin mouvement kɔnɔ communauté religieuse an sera u bɛɛ ma communauté autorité coutumière an bɛ se u bɛɛ ma u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka an dɛmɛ pour que an ka bɔ nin gɛlɛya ninnu na o de y'anw ka laɲini ye an ka laɲini tɛ ka fanga ɲini bi an ka laɲini tɛ ka don transition fanga kɔnɔ o t'anw ka laɲini ye an ka laɲini ye min ye dɔrɔn maliyɛnw k'a faamu k'a fɔ n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka ballon bila centre la tan dɔɔni dɔɔni an tɛna avancer kurun bɛ dafiri n'a ye donc nin tɔn in an bɛna tɔn min sigi a dayɛlɛlen don bɛɛ ye bɛɛ maliyɛn o maliyɛn n'i b'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka na n'i y'i ka hakilina ye min bɛ se k'an dɛmɛ ka bɔ nin na o de y'anw ka laɲini ye an ka hakilinaw falen falen ka problème fɛn o fɛn bɛ yen k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ a solution ye min ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an bɛ transition dɛmɛ o tɛ an b'an yɛrɛ de dɛmɛ an b'an yɛrɛ de dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya in na an bɛ gɛlɛya min na anw de ka maliyɛnw de y'a gɛlɛya kɛ anw de bɛ se k'a bɔ a la mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'an bɔ a la dɛ. An balana k'a fɔ Maître Kassim Tapo ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na Mali ɲɛta an ka jamana basigi bɛna sira o sira fɛ Ala ka n ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye
an bɛ taa Haut Conseil Islamique du Mali olu ka taama min n'i y'a sɔrɔ n'o waliyara duwafuranye tɛmɛnen in na kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na o sen fɛ dɔgɔ firi tuma min na ni maaw sera ye Tabitali Pulaku tɔgɔ la Samburu Jalo ye kuma ta ye min fɔ o filɛ. Ne bi kuma Tabitali Pulaku tɔgɔ la ni o président ye Abu So ye n bi dogofirikaw bɛɛ fo ka farabugukaw fo ka maire na Lamini bɛɛ fo ka ɲɔnɔ bɛɛ fo na ala jara n'a ye n b'a ɲini bɛɛ fɛ fulaw bamanaw marikaw bɛɛ de an bɛɛ k'a sigi k'a lajɛ parce que adamaden n'a fɛn y'i sɔrɔ n'a ɲinɛ n'a kɔ a ɲɔgɔnna bi sɔrɔ dɛ an kana ɲina o de ka gɛlɛn n'a tɛmɛna ka bɔ yen Sirif Usmani Madani Haidara Mali bɛɛ kan ka fo diɲɛ bɛɛ kan ka fo silamɛ bɛɛ kan ka fo parce que adamaden n'a ye adamaden kelen ni kisi a sara ɲɛ tɛ se k'a fɔ jaa min wulila ka ni bɛɛ kɛ et puis a y'a layita ala fɛ maa mɛn maa wɛrɛ tɛ n y'a mɛn a da a ni n'a nafolo fo ka taa kɛ kɛlɛ banni na na ala sɔnna fo k'a ban a bɛ ban fana na ala taala jara n'a ye. an b'a la k'a fɔ ni tun ye Samburu Jalo kan ye kɛnɛ kan ye o kɔfɛ Haut Conseil Islamique du Mali ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ɲɛma danga ye Masuru Jara ye ka taa se alimaminakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la maa min tun b'a la k'o ko labɛn Lamini Keyita ninnu fila bɛɛ lajɛlen b'u ka tila di waleya in senfɛ an k'u lamɛn. Mansour Jara ɲɔnɔ cercle vice-président Haut Conseil Islamique DGM an bɛ fɔlɔ k'Ala de barikada parce que dusukun fɔlen ɲɔgɔn kɔ masa mun ye dusukun jira ɲɔgɔn na ka kɛ kelen ye o y'ale de ye an b'a la tana an b'a la barikada le 6 octobre ka se bi ma hakili a ma san bɔ fɔlɔ nka a kalo damadɔ kɛra an fɛ comme n'a fɔ san 7 tɔɔrɔ minnu kɛra a kɔnɔ degun minnu kɛra a kɔnɔ mais an bɛ Ala fɔ an bɛ Ala barikada hakili bɛ ɲɔgɔn ye kumaw sama-samanen kɔfɛ hakilila bɛɛ taara ɲɔgɔn ye a sera hakɛ dɔ la maa fankelen tun bɛ kuma fankelen bɛ kɛ ka kabakolo lajɛ ka Ala wele baara in de tun kɛra ten koyi a sera yɔrɔ dɔ la an ko jigi bɔra bɛn ka pewu a kɛra fankelen bɛ kuma fankelen bɛ bolo jan ka kabakolo filɛ ka dugawu kɛ dozo b'o la fila b'o la Haut Conseil maa b'o la kabakolo filɛ b'a ka dugawu kɛ pour que an kana wuli fu o de ma kun cayara alhamdulilayi rabbil alamin an nana taa bɛn kelen kan o bɛn kelen an bɛ lawudi mun kɔni ta aw ye inshallah an b'a ɲini Ala fɛ an ye Ala wele mun daminɛ an t'a dabila. Alimami n'i ye nin bɛnkan in lajɛ bɛnɲɔgɔnya min filɛ bi ni maaw bɛ ka nisɔndiya ka kɔnɔ na k'a sɔrɔ maa dɔw bɛ olu b'a lagosi ko bɛnkan tɛ bɛnkan min don ni bɛnkan sababa don aw bɛ mun fɔ olu tigilamɔgɔw ye. mɔgɔ mɔgɔ n'Ala ye da ka dusukun ɲuman k'i la i tɛ o kuma fasɔn jate sabu Alahu taala yɛrɛ mun y'an da bɛɛ sɔnna dɔw ye o mɔgɔ bɛɛ tɛna se ka kɛ ɲumankɛla ye mɔgɔ bɛɛ se ka kɛ tiɲɛnikɛla ye o kuma fasɔn minnu bɛ fɔ mɔgɔ man k'i tulo majɔ o kɔrɔ dɔw hakilila k'u ka nafa de b'a kɔnɔ wa mɔgɔ si ka nafa tɛ bonya kɔnɔ maa minnu b'a la n'u bɛ kan kuma jugu don mɔgɔw dusukun kɔnɔ mɔgɔ minnu b'a la n'u bɛ kibaru jugu fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw b'a la n'u bɛ mɔgɔw ja wuli mɔgɔw ja sigilen kɔfɛ Ala ko k'a ka danga bɔ olu kan. ne tɔgɔ Lamini Keyita ne bɔ Banabakaw an tɔgɔ Firila Abdoulaye bi an b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin an b'a la fo dɔgɔfirika ye ne dɔgɔfirika ye mais alhamdulillah an b'a la fo bɛɛ mun fɔra an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ ten Abdoulaye nin kɛlɛ min daminɛ waati min na le 6 octobre 2020 baara in daminɛ o de la ka bɛn mardi donya dɔ ma k'a taw la an yɛrɛ y'a ye an tila ko jan tɛ an tila ka bila ban sasa an y'a ye jaw si tɛ alimaminakaw an yɛrɛ de kɛra sababu ye ka alimaw fara ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ de bɛ alimaw wele ka ca siɲɛ 20 ye an bɛ yɛrɛw kɛ tɔgɔfɛ alimaw si tɛ mun lebɔrɔ tɛ ne kun ne ni Ala fo ne bɛ tila ka alimaw de fo parce que ne bɛ alimaw wele fiyewu mun ye kumajugu fɔ ne ye wa bɛɛ mago b'a la ka ban fana ni Ala y'o dugawu minɛ ko bi k'a fɔra ko nɔgɔya kɛra ko banna a banna koyi an kɔni fɛ a banna de nin y'a banni pewu a bila min kɔni fɔ maa min kɔni b'a fɔ k'a ma ban tiɲɛ na a kuma fɔli ma da ye. an b'a la k'a fɔ nin tun ye Masuru Jara Lamini Keyita o kɔfɛ dozolakaw yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan kɔrɔfɔ dira dozolakaw ma dozolakaw ye kuma min fɔ ye o filɛ. ne tɔgɔ Umaru Tarawele n bɛ wele ko min n bɛ foli kɛ jama bɛɛ lajɛlen ye n bɛ fɔlɔ ka fɛn mun kɛ o de ye ka an yafalen don dozosu ni filasiw fɛn fɛn bɛ kungo kɔnɔ fɛn fɛn danbɛ yɔrɔ la an bɛ yafa di Ala kɛ Ala ka yafa bɛɛ ma nin ko mun kɛlen filɛ n'a tɛmɛnen filɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ ni Ala ka ko latigɛlenw de ye a bolodala Ala fɛ k'a sɔrɔ bi ma se a fura tɛ jɔn bolo o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli bila sirifikɛ ye ale mun ye Haut Conseil ɲɛmɔgɔ ye an ka foli b'a ye bon an kɔni bɛ mun ɲini o de ye yafa ɲini ye bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka nin ko in bila an ka tɛmɛ n'an ka adamadenya kɔrɔlen ye. ne tɔgɔ ye Umaru Kulubali ne bɔ Dɔgɔfiri n bɛ sira Kɔsɛti ne ye dozo ka délégation mɔgɔ ye an bɛ foli lase délégation min bɔra Bamakɔ ka na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka s'olu ma Gale Usmani Sharif Madani Haidara an bɛ foli lase a ma kuma janda la foli de don vraiment ni bɛnkan ye Ala ka kɛ bɛnkan ye bɛnkan min sabatila ka kɛ bɛnkan ye bɛnkan min dati t'a la fiyewu an kun bɛ cogo min an ka segin ten. ne tɔgɔ Lasinɛ Wedrabo ka bɔ Disi Kura
bedro mo ko delegation do ka na yanga o deme ante dora ni bengan ko am se ka nyoko fam chugo mo faso ko no o de on na kun ye ya no ne togoy Bukhari Konare Dogofri mbi bela jele fo am mbalakaw anan corona ndoko nan fa am bulu di fuku kosobe kele nala fm bando se o wasai am bangi sherfu kenfu dabarika may miya dadwala no e Usman Sherfu Madan Haidrai am bege jang ya fanyoma ne shitane naledi ala keninga bane ne togoy Moro Konare ka bo betra sezla ka foli ke bela jele e conseil moko amu fo on timinandia nga amit laka fu yana ni tamama ba bulo fi fati jode hali bi o ko jija o ka waliya o de kadai amo chila se uma sigi mi ke domina ne be kungo kono kana sema akafsa wulka bongaide ala sako jama sako ambalana kafone tuye dozola ka uka franyonga e ulu kan tuye ni kene inka tuma mina ni delegation sira Dogofri angomera dozola ka de tarangome jama ba marafa bey ni marafa daburu e abeki kono kambe kati kamini ala kanda madelega marafa farale nyonga ta suga belejele kanin kene imbo angomera marafa tiku fe kanani ana dozola kawo ka klaka na malila kana tigila ma usora nyefe uluka kuma dira mamima we kado ka fo Yusufu Dugure ale kuma tay gendarmerie togola ay kuma min fo ofle ne lieutenant Yusuf Dugure gendarmerie mbe ka na Bamako ambe président de la république fo ka anga commandant des zones fo no ye DJ Dambele ambe jamana nyembo bela jelen fo krengre ambe au conseil islamique fo ka Ousmane Sherif Madan Haidara fo ay chechiri minke adogolente mo sila fo iti bembo ni be min flene ni an yere de ka kuna wolo ni o bete mena ambe meri fo ka sabu ke kle ama fo ko a aita yan fe aita donso fe aita an fe ambe bede kama ambe bede me donc amba fo kosobe ambe ni kene minka kene nyumando kene barkamado ho conseil bara min kene ni ibe san kameke betise kan nyoronke donc ambu fo kosobe ula ka aidara fo ayre masia me amba fo kosobe ka sabu ke bete ni hakilina soro hakilina nyumando ni ben fo ite bembo amba fo ambalma onyana ma fo kana ko do nyokona amunu yete ni tigi ambede fakele ambe bakele an tise ka anga jamana de una bla mashi ka sabu ke ambe aude kama now bena o ya mbega la nyininde o ya nga herede anti machi fe ka fo kono ambe franinga ante franinga ambe bede fe ambe jamana dem bela jelen kama donc toujours anga tesiri anga jamana in naje jamana in sengana fo ka damateme jamana in sengana fe on fe ni yake ala kama ala bi isra ala ko e fendo e ambe ake nege ni mo nege ba soro ni ankra mo aidara ta bi jama min ba ko abarka ka bonko jugu donc ama keleke ama foike donc ango jatemene nga fra nyogonka anga nyogon mine kosobe nin kenen ko fe ante fe mo wore foika do ani nyogon je kan bo nyogona ande fakele ande bakele ambalma donso munumbeya ani ambalma sia were munumbeya sia inte fula ko te marakate donc angana ke ante fe ka maraka ante fe ka fly anga nyogo mine am pede fakali bakali tetre dobe ama du fendo famia bi mesini aba famia donc angana ke nyogo juguye o may anga nyogo mine kosobe anga kuma o de bambulo komi armedo ante kuma jaya nan dona min gasila o be ya fama ambalona ka fo Yusufu Dugure ni tuale kanye lieutenant Yusuf Dugure ale ka kuma ko fe ambalona ka fo délégation bolé ko fe Dogofri oye komini jabala de anyangunda siraka sira min be anya fo choko mena kalo woro ne kunga 20 sira min tundi bo sugujo senfe sira min tigera chedo no muso che walma muso do no che dendo no masa che ni délégation tarano le mamina ankumera frabu dundala o kera jama baye ansele ko fe kene kan frabu ka fe frabu ka rek mamin fo o fle be dadi kulubali frabu du shiri akonga bismillah anana ajara abuyana ma anana be mo kama ala ke be tabatile kwa bismillah mun bara mako audi tamana ko sebe ko foli sa ama hakata foli yar la koy ma mo villa mo beni kama a o baraji daratora ala few ko sango sulamo be ke nwa va ma mo villa ki bo ban ala bo tikisara asra di aljine na yang be ke aljina la ka sarai sona bema frauka bebe dugutigi na ke conseil ni jeunesse ni fait un bebe bien ka awu nana bi anya koro mi bi fo aw fe o de chi téléphone kuma chaman bi yelma nga mi bi bo haw fe o ye chi aw nanga sécurité mo ko bia ambu fo ko wole nyman don o nana faso togora o ye faso kuna wolo parce que nous lutte dugu kun jabi
an bɛ ba bɛn da an tɛ kɛlɛ kan an tɛ foyi kan an bɛ bɛn kan aw mun donna ay kuma sira bɛ cogo min a b'a kalama u banna to in tigɛli ma pele wa an ka foro de don ni gouvernement bɛ se k'a bɛɛ tigɛ k'a kɛ foro bi anw b'a fɛ an ko kɛnɛ in bɛɛ foro min bɛ sɔrɔ a la wa n'a sɔrɔ n'a kɛra foro a bɛ Mali de hinɛ ani ce ani baraji ala k'a sara a b'an ka foli fɔ serifikɛ ye Cheikh Serif Ousmane Madana Azara ko an tɛ na Abdoulaye Kulibali kan don kɛlɛ anw t'a wuli yɔrɔ dɔn an m'a min an m'a gun o conseil islamique mɔgɔw ni ala ye yamaruya de di aw ma ko Haidara de ye aw délégué ko ka na n'o ye o conseil islamique président ye ala de ye yamaruya di Haidara ma ka wuli ko a bɛna kana bɛn de sabati Kurumare kɔnɔ an b'aw fo o la fɔlɔ o foli dan t'o la an fɛ Kurumare kɔnɔ yan aw nana a diyara an ye a bɛnnaw ma mais fɛn dɔ de bɛ yen fo an k'o fɔ an ka cɛ 9 de bɛ bolo la n'a fɔra kɛlɛ banna n'u bɛ balo la an b'a fɛ u k'u d'an ma k'o kɔnɔ o kɛ gɛlɛn ma n'an kɛ ma k'olu sɔrɔ o bɛ diya an ye n'a fɔra bɛn kɛra aw ko an ka ne se aw ma a ka ne se anw ma an ka misidennin minnu bɛ yen n'an kɛ ma k'u siri bɛn fɔli an y'u foni u bɛ ka taa n'olu ye tugun filanan siratigɛ in sira in ka labɔ an ka tɛmɛ sira sɔrɔ n'o tɛ n'aw taara sira t'an bolo dɛ aw yɛrɛ ye sira ye ala k'aw sara. an balada k'a fɔ nin tun ye farabukaw kan ye dugutigi ka mɔgɔbɔ o kɔfɛ Modibo Jara kumana kana kuncɛ ni farabukaw ka donsoba nin tun y'ale kumakan ye o kɔfɛ kɛnɛ kan farabuka alimami min bɛ yen Amadu Kulubali kuma dira ale ma a ye min fɔ o filɛ. Amadu Kulubali n tɔgɔ de y'o ye ala nkɛ ya alimami ye cɛya tɛ hɔrɔnya tɛ foyi tɛ ala nkɛ ya alimami ye o alimamiya fɛn kan ka sigi o sanbi saba kan n'i ye ne yɛrɛ seli nin kɛnɛ kan bi alhamdulilayi ala ni sirifuw barika n'o ye Haidara n'a ka mɔgɔw ye sirifuw barika o de ye zeya bi kutugu anw ye bamananw ye kami bi tɛ anw ni sirifuw bɛ ɲɔgɔn fɛ kama ma tugu bi anw ni sirifuw bɛ ɲɔgɔn fɛ sango bɛ se an dubilen ma ne kɔni bi kuma n'a sɔrɔ mun na o y'an ka misiriko ye misiri in diɲɛna sisan sanji de ye misiri in diɲɛ an ye labɛn kɛ k'an bɛna misiri dɔ mun kɛ o ni ala ko balawu naliw kɛ na ne yɛrɛ kɛ kalanden cɛ 4 ani yɛrɛ denkɛ kɔrɔba ali bi u mɛna ban bɔra don mun k'u bɛ taa jadisi y'u kun bɛ buruku kɔ u kun bɛ taa misiri sima de ta dɔ kun ye lawudi ta ɲɛ Bamakɔ k'a bɛ misiriw dilan k'a bɛna an ka misiri dilan kawule selen an ko kuma an bɛ birikitigɛ la sima an ye sima san an ye wotoro 4 ɲini ne yɛrɛ ko wotoro ni kalandenw b'ara k'u bɛ taa sima da kana u y'u minɛ farancɛ fɛ o ye ne kɔni ko mɔɔw bila alhamdulilayi olu taara nka u nana ni sima mun kɛ u nana sima bila an ka bugu ninnu na ɔ fo bi olu b'a n'o sima ko cɛ olu b'a n'o ko cɛ o kuma alhamdulilayi an y'a ɲin'a fɛ an nana salama mun kɔsɔn awa ala de ye misiri kɛ silamɛ ko fɛn ye kuma an y'a ɲin'a fɛ ala k'an dɛmɛ a ko ra a filɛ ka bɛnkɛ mun kɔni fɔ komi diɲɛ yɛlɛma fɛn ye ni fɛn mun yɛlɛma ni ala ja a b'o de yɛlɛma n'ala ye bisi a kɛ kuyira o de kɛ so n'a ma kuyira fɛn de b'o la koyi bi don in de nin diyara anw na anw t'a dɔn bi don misi o ɔ bi don in yɛlɛmani kisɛ bi ma dɛ o de y'a to anw ye nin bɛɛ dɔn o de y'a to anw ye nin bɛɛ dɔn ɲɔnɔ k'a fɔ bɛnkan kɔni kɛra ko faraw t'a kɔnɔ faraw kɔni b'a kɔnɔ wala k'a fɔ faraw de b'u bɔ bɛnkan kɔnɔ a salamaɲɔgɔn kɔfɛ bamanan kɔni kun tɛ ka kɛ ko kɔrɔ ni bamanan kɔni ye namu minɛ an sɔnna nin ma o kɔni tiɲɛ kɔrɔ kɔni wa alhamdulilayi an yɛrɛ b'o de ka bi aw nana bɛnkan na an nana anw de ye koyi aw ko dugu tɛ a tɛ surunya k'a ko dugu ye anw mun dugu don n'anw bɛ n'o bɛnkan ma a ko anw dira n'ala sɔnna bɛnkan mun filɛ an b'a kɔnɔ n'ala sɔnna bɛnkan mun filɛ an b'a kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye farabukaw ka alimami Amadu Kulubali tun y'ale kan ye sira min bɛ yen n y'a fɔ an ɲɛna cogo min na n'a tun tɛ bɔ o bɔra wa basigi ni lafiya bɛɛ b'i kɛ nisɔndiya yira sen fɛ bi bi in na maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu t'a fɛ bɛnkan ka sabati an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman d'u ma dɔw bɛ yen olu bɛ k'a faamuya k'a fɔ k'a fɔra ko Cheikh Ousmane Madana Haidara an b'a foli ye k'olu n'u hakili ka to ɲɔgɔn na basigi min n'a kuma bɛ senna bi an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi ni k'a taa ɲɛfɛ Haut Conseil islamique du Mali o ye silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min n'i y'a sɔrɔ ni jamana yɛrɛ kɛlen bɛ k'o lakodɔn o ɲɛma de y'ale bi wa ba tɔgɔ ti ba wolo la dɛ n'aw b'a Haidara ko la anw tɛ de dɔ bi an ka jamana basigi wa a ye wulikajɔ ni cɛsiri min k'o la k'a fo k'a tanu k'a barikada hakila min sabatilen fila fɛ yarabi ala ka hakila in yakubaya sanko basigi ni lafiya o bɛ anw ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka maraw bala yelen sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen n bɛ taa jamana kɔ kan na bi Mohamed Samake mun b'e bolo. an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an b'a daminɛ an yɛrɛ fɛ Maliba kɔnɔna na fɛn min ye G5 Sahel ye n'ale jamana 5 kɔni faralen ɲɔgɔn kan olu bɔra ka laseli de kɛ dɔ faransɛ tɛmɛnen na k'a jira k'a fɔ bataillon tchadien n'o ye Tchad kɛlɛkɛcɛ ye maa 1200 ɲɔgɔn na ko olu kɔni donna anw fɛ Maliba kɔnɔ kunun ntɛnɛn sɔgɔmada fɛ wa k'olu nakun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka dɛmɛ ta ka don Barkhane fo ka taa se Mali kɛlɛkɛcɛw ma walasa terroriste kɛlɛ min b'anw fɛ yan o bɛ se ka ban cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa Indonésie jamana kan
a yirala k'a fɔ karido sɔgɔma fɛ indonésikaw fɛ a marabolo min bɛ n'a wele ko Makassar fɛn min mugujugu dɔ kɔnɔ ale kɔni pɛrɛnna dugu yɛrɛ camancɛ la wa nin kɛra yɔrɔ kɔfɛla min na ko a kun ka surun an balima chrétienw ka batolikɛyɔrɔ min n'a ma wele ko cathédrale la o de senfɛ mɔgɔw 2 ɲɔgɔnna olu kɔni danyana o yɔrɔ la wa ko maa 10 ɲɔgɔnna olu sɛbɛkɔrɔ banana n'an bɔra yen an bɛna Mozambiquekaw fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min jadisi ye n'o ye marifatigi jɛkulu ye dinɛ gɛlɛ tigilamɔgɔw ye k'olu bɛ wulikajɔ la nin waati in na nin yɔrɔ kɔfɛlen na fana ye Mozambique marabolo min na wele ko Palma ko fɛn min ye nin wulikajɔ k'a bɛ senna a bɛ tile 3 kɔni bɔ nin yɔrɔ kɔfɛlen ko a minɛlen don ko nka Mozambique kɛlɛkɛcɛw ko olu kɔni ye wulikajɔw kɛ nin waati in na an bɛ waati min na sisan k'u kɔni bɛ ka masina ka sɔ kɛ a ta la n'an bɔra yen an bɛ taa Mexiquekaw fɛ a yirala k'a fɔ coronavirus bana kɔni ko ale kɔni bɛ ka juguya kosɛbɛ ko Mexique ale ye jamana sabanan ye États-Unis ale ni Brésil kɔfɛ maa 200,000 bɔɲɔgɔn ɲɔgɔn na ko coronavirus bana kɔni k'a kɛra olu sababu ye an karamɔgɔ n'an bɔra yen an bɛ taa Madagascar a yirala k'a fɔ Madagascar jamanakuntigi kɔrɔ n'a ma wele ko Dj Arat Siraka n'ale ye Madagascar yɛrɛ ka mara siɲɛ 2 n'o ye manda 2 ye manda fɔlɔ san 1975 ka n'a bila san 1993 la manda filanan san 1977 ka taa bila san 2002 la ko nin jamanakuntigi ko ale kɔni ka Madagascar kunna ko nka ko ale kɔni danyana karido marisikalo tile 28 ka si to san 84 na an bɛ dugawu sa ala ka hinɛ bamabatɔ la an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔn kɔnɔ na la kuma b'a tuyɛnni ya rabbi ala ka hinɛ la san 80 ɲari ale ye dɔ sɔrɔ o tuma ya rabbi ala ko la siminala ko fara ko to ka kan kelen na balele ta kɛ cogo ɲɛ an y'a fɔ cogo min na an ka jamana walima jamana wɛrɛw diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka basigi ni lafiya kolosuma ka se k'o don a kelen na bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ala k'o sabati n'an bɔra ye ka foli ni tani ta ka ɲɛsin Buguni n'a lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya Buguni dafɛtɔ dugu ani Buguni tɛngo dugu bɛɛ lajɛlen k'aw foni ka waleɲuman dɔn an ka kanubaya tɔn min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye Club des Amis d'Abdoulaye Coulibaly Abdoulaye Coulibaly ka kanuya tɔn a cɛ fara muso ka denmisɛn ni mabakɔrɔ ka fara Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen kan kɛlen bɛ ka wele bila an ma kalo nata in tile 2 n'o ye avril kalo ye tile 2 nata in na min ye Bugunikaw fɛ yen tɔn in faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni ka Abdoulaye Coulibaly wele tɔndenw fɛ ni ala sɔnna ma an yɛrɛ bɛna ye kɛnɛ kan tɔndenw kɛlen bɛ ka baara min boloda a bɛ bɛn jumadon ma ka daminɛ sɔgɔmada fo ka taa bila wulada fɛ a bɛna kɛ fara ɲɔgɔn kan ba ye baro lasigi u ni Abdoulaye yɛrɛ an ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dɔn ka nisɔndiya ka se ka kuma ɲɛbila kumaw fɔ ɲɛtaa min kan ka sabati ka ɲɛsin tɔn in ma fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ Abdoulaye ko la Abdoulaye yɛrɛ ye baara in daminɛ cogo jumɛn de la Abdoulaye ye baara in a ye mun ni mun de k'a kɔnɔ ni ala sɔnna ma olu bɛɛ lajɛlen bɛna fɔ a ko kɛnɛ kan ka sanga ni baro lasigi nafa bonya kama ye tɔn ɲɛma ka taa ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma u ko bɛ wele bila Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma n bɛ tɔn na ni n tɛ tɔn na tɛ dɛ ko tɔn in dayɛlɛlen b'aw bɛɛ lajɛlen ye dɔ wɛrɛ tɛ n'aw bɛɛ lajɛlen ko Abdoulaye Coulibaly ka kunnafoni ka d'aw ye a bɛɛ lajɛlen ko Abdoulaye Coulibaly bɛ ka kunnafoni o tuma a ka jɛ ka bɔ ka caya ko kɔnɔkulu jumadon ka se ka na radio layidu dukɛnɛma la ɲɛmaw k'u dalen b'a la bɛɛ lajɛlen na faamuyali ko ɲuman sɔrɔ olu ka cikan kɔnɔ kuma la cikan in bɔra u ka ɲɛmaya so Aramata Sumaworo ka taa se a ka secrétaire général ni ala sɔnna ma ne yɛrɛ Abdoulaye Coulibaly an bɛ dugawu de kɛ ala k'an si jɔ ka avril kalo tile 2 kɔnɔ jumadon an b'o kɛ ni ala sɔnna ma Buguni kabini kalo tile fɔlɔ an bɛ Bugunikaw fɛ ni ala sɔnna ma ka dugu jɛ kalo tile 2 la o tuma ne yɛrɛ bɛ n to nin kɛnɛ in kan ka wele bila n kanu b'a bɛɛ ma nin kana kɛ tɔn in dama ka ko ye dɛ aw minnu ko a y'an kanu Buguni n'a lamini an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ radio layidu dukɛnɛma na jumadon ni ala sɔnna ma n b'a ɲini kanu b'a bɛɛ fɛ cɛ fara muso ka denmisɛn ni maakɔrɔ Buguni n'a lamini dafɛta dugu ni tɛngudu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Buguni nin dɔgɔfɔli in kama dɔ yɛrɛ t'an bolo dɛ a bɛ nin wulikajɔ min kɛ a b'anw timinanja ka tɔn in fo ka hakilila la k'u barikada ni ala sɔnna ma n bɛ fɛn min fɔ ala ka avril kalo tile 2 jumadon k'o yira n na radio layidu ale dukɛnɛma ba la